donna utukalo kɔnɔna la bi y'o tile fila ye san ba fila ni mugan naani an minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila bi an ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sanga ni araba don ni o kɔni tun ye juillet kalo tile 31 don min kɔni ko ladɔnnen don ni o ye farafin musow kɔni tɔgɔla don ni a bɛ fɔ o ma journée internationale de la femme africaine o hukumu kɔnɔna la ka sanga ni kunungo utukalo tile fɔlɔ ye alamisa an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma ale kɔni IS ministre minnu kɔni ɲɛsinnen don musow kɔni ka ko ɲɛma ani k'a dɔn k'a fɔ Guinée Conakry o ministre kɔni bisimila Kuluba palais kɔni kɔnɔna la kɛnɛ min kan u kumara fɛn caman kan min kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kumara farafin muso yɛrɛ kɔni a ka yɛrɛyaw kan fɔ ka taa se jɔyɔrɔ min b'u la ani laɲini minnu b'u fɛ ka se ka kuma o kɔni kan kɛnɛ kan u kumara fɛn caman kɔni kan i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don du denbaya muso ani den kɔni ma ni o ye Docteur Kulibali Mariam Maïga ale kun bɛ an ka jamana kɔni bɔra CEDEAO la o ma kɛ ko dogolen wa o ma dogo maliyɛn si la a ma dogo farafin kɔni si la wa a ma dogo diɲɛ fantan a naani si fɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna la maliyɛn minnu kɔni sigilen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ni olu ko olu ma jɛni ka dɔn k'a fɔ Mali kɔni bɔli ye CEDEAO kɔnɔna la ni u y'u ka jɛkulu kɔni sigi ka a tɔgɔ da ko Association des Maliens de la CEDEAO vivant en Côte d'Ivoire i ka dɔn k'a fɔ ka sanga ni juillet kalo tile fila ni o bɛ bɛn bi ma u kɔni tun kɛlen don ka laɲini dɔ kɛ ni min ye u bɛna bɔ ka tagama kɛ ni a bɛ fɔ ma marche ka taa Mali ambassade da la ka taa yira k'a fɔ ko Mali kɔni ni ŋaniya min ta u ma jɛ ni a ye nka a kɔni yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu yɛrɛ ɲɛma fɛ ni o ye association yɛrɛ kɔni président ye ni ale tɔgɔ Amadu Kojo a ye a yira k'a fɔ ko nin wagati in na i ka dɔn k'a fɔ o tɔgɔma in kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka a sabu kɔni kɛ n'i ka dɔn k'a fɔ concours dɔ de kɔni jaabi kɔni koɲɛw ye ni a bɛ fɔ min kɔni ma ko concours de circonstances militants en faveur de l'apaisement i ka dɔn k'a fɔ o kama u ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka ko wagati wɛrɛ kɔnɔ u na segin ka u ka nin tɔgɔma in kɔni boloda kura ye k'a kɛ an ka jamana ministre ɲɛsinnen don an ka jamana ko kan ko ma ni o ye ministre Abdoulaye Diop ministre des affaires étrangères du Mali ale kɔni ye a yira kunungo alamisa utukalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan naani ko a kɔni ye a tɔgɔma baarakɛɲɔgɔn kɔni ni o bɛ Rusilakaw fɛ ni o ye Rusi ministre ɲɛsinnen don u ka jamana kɔ kan ko kɔni ma kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ni o kɔni ye telefɔni sira kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka kuma ɲɔgɔnyaw la u kumara fɛn caman kɔni kan min bɛ tali kɛ Mali ani Rusi jamana kɔni k'a bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la ani k'a dɔn k'a fɔ teriya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka an ka jamana kɔni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la degun minnu bɛ an dala ni wagati na ni o bɛ tali kɛ lakanabaliya kɔnɔna k'u na u seko kɛ walasa ka se ka u bolo di an ka jamana ma u ka se ka jɛ ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw kɔni kɛlɛ ani ka bɛn kɔni nati an ka jamana o kɔnɔna la utukalo kɔnɔna la kalo min kɔni dɔnnen don ni cɔcɔw kɔni ye kabini juillet kalo labanw na ka don utukalo kɔnɔna la ka taa septembre kalo kɔnɔna la o bɛ kɛ cɔcɔw ye samiya kɔni kɔnɔna la laada la nka fɛn min ka dɔn k'a fɔ yorosokaw kɔni fɛ yen nɔ ka a daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na ka n'a bila bi la kabini sɔmiya kɔni donna kaba pɛrɛn kɔni bɛ ka jigin cogo min na a bɛ ka jigin ten tɔ min bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛniw kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko kaba pɛrɛn kɔni jigila i ka dɔn k'a fɔ misi 10 bɔyanko de kɔni kan minnu si kɔni ma bɔ a la wa o kɔfɛ ko hali wɛrɛ dɔ fana kɔni bɛ min ma jan woroso yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna fana na wa a jigila o wɛrɛ fana kɔni kunnafoniya kelen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kaba pɛrɛn yɛrɛ kɔni jiginna kosɛbɛ installation kɔni kan min bɛ tali kɛ panneau ani k'a dɔn k'a fɔ o minɛma wɛrɛ minnu kɔni bɛ k'a dɔn k'a fɔ dugu kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɔni don i k'a dɔn k'a fɔ maa caman kɔni kunna o kɛmɛ sababu ye ka yoroso dugu kɔni sigibaw kɔni hami kosɛbɛ min yɛrɛ kɔnɔna u bɛ ka wele bila i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa minnu kɔni bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na walima ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa u bɛ se ka kisi ka bɔ ni kaba pɛrɛn jugu ninnu kɔni ma fo ka taa fɔ sɔmiya o kɔni banna cogoya min na o kama a ladilikan kɔni dira ko ni san bɛna maaw ka u mabɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ka masimafɛnw na ni o bɛ tali kɛ telefɔniw na fo ka taa se masiniw ani telew yɛrɛ kɔni ma wa hali n'a sɔrɔ kuran bɛ yen nɔ ni kɛlen don ka u don kuran na walasa batiri ka kɛ u la ko i ka u bɔ kuran na i ka kuran bɛɛ lajɛlen faga fo ka taa fɔ san kɔni tigɛra Kasangani campagne de la semaine d'intensification des activités de nutrition à Sikasso ni o kɔni campagne min bɛ sigi sen kan walasa ka se ka Sikasso kɔni maaw kɔni dɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka baloko kɔni koɲɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnen la denmisɛnninw kɔni ta fanfɛla fɛ olu ka wulikajɔ kɔni walima u ka sɛgɛsɛgɛliw ye a yira k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ a bɛ taa denmisɛnnin caman de kɔni na minnu kɔni b'a ta kalo 6 ka taa bila kalo 11 na o kɔfɛ minnu bɛ a ta kalo 12 ka taa bila fɔ kalo 59 na minnu bɛ taa denmisɛnnin 7,700
43 bonya ko baloko juguya be munu na Sikaso region kɔni kɔnɔna la. Ame wakati mina iko sisan maaw kɔni me ka boli ka bɔ kɔrɔn fanfɛla kɔnɔna ka taa o ɲɛma dogo jamana fan tɔ olu kɔni ne fɛ o de kɔni kama a yirala ka fɔ san kɔni region kɔnɔna la a bɛ taa denbaya 700 bɔyanko minnu kɔni sera i ka dɔn ka fɔ san dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sangani kan direction régionale du développement social et de l'économie solidaire ni olu kɔni ka kunnafoniyajiw ye u ye a yira ka fɔ ko ni maa ninnu fanba kɔni bɛ bɔ Kemasina fo ka taa se Celo ani Belo kɔni dugu kɔnɔna de kɔnɔna wa k'a bɛ taa denbaya 800 boyanko minnu fana kɔni recensera i ka dɔn ka fɔ Ɲafunke dugu ani ka dɔn ka fɔ an ka jamana kɔrɔyan fala fɛnɛ kɔni na jamana ɲɛmaw kɔni ye a yira ka fɔ ko compagnie kura dɔ kɔni mina sigi sen kan ni o ye compagnie aérienne avion bolisira ni a bɛ fɔ min ma ko Mali Airlines SA projet in kɔni kumaw kɔni fɔra i ka dɔn ka fɔ conseil des ministres kɔni kɛnɛ kan ni mina kɛ sababu ye walasa ka se ka taga ni ka segu kɔni nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la a région ni ɲɔgɔn cɛ ani ka dɔn ka fɔ a dafɛdugu olu ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔma olu yɛrɛ fɛ Tenzawaten kabini alamisa tɛmɛnen kɔni na an ka jamana fintigilakaw ni o ye an ka famaw ye u bɛ wuli ka jɔ la walasa ka se ka maa karɔgɛlɛn kɔni daga ta ka bɔ an dala ka an ka jamana région bɛɛ lajɛlen kɔni segi an taya la o de kɔni kama ni wagati na Tenzawaten kɛlɛ kɔni bɛ o yɔrɔ kɔni nɔfɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ kɔrɔnfɛla ninnu kɔni na cɛncɛn bɛ yen nɔ ka caya min yɛrɛ kɔni na fiɲɛ jugu bɛ wuli ni cɛncɛnw kɔni bɛ kɔrɔtan kosɛbɛ o de kɔni kama i ka dɔn ka fɔ ɲɛfɔlikɛla dɔw ni a bɛ fɔ minnu kɔni ma décryptekɛla dɔw olu kɔni a yira ka fɔ ko yala est-ce que fɛn min ka dɔn ka fɔ maa minnu kɔni bɛ Tenzawaten dugu kɔni kɔnɔna la ala deli tɛ u bolo min kɔni na u b'o kɛ walasa ka se ka fɔlɔkɔ kɔni duru ka kɛlɛ gɛlɛya an ka jamana sɔrɔsilaka olu kɔni bolo wa o kama maliyɛn dɔ ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ye a yira ka fɔ ko ale ma da o kuma la ko ala deli don ka da kan ko tracteur dɔw kɔni bɛ minnu yɛrɛ bɛ kɛ ka baara kɛ foro kɔnɔna la ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i ye a don a la ka a da turu dugumana la a kɔni bɛ fɔlɔkɔ de kɔni wuli i ka dɔn ka fɔ ko o technique kɔni yira i ka dɔn ka fɔ italien de kɔni bolo minnu kɔni bɛ a baara kɛ i ka dɔn ka fɔ foro kɔnɔnaw la u ka suma si dɔw kɔni bɛ yen nɔ ka se ka olu kɔni ni bɔgɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn na wagati na n'u bɛ a baaraw kɛ a kɔni bɛ fɔlɔkɔ wuli kosɛbɛ ko o technique kɔni ladegera fɛn min ka dɔn ka fɔ Mauritaniens fɛ a ladegela fana i ka dɔn ka fɔ jamana damadama fana kɔni fɛ minnu kɔni a ta k'a kɛ kɛlɛkɛsen yala est-ce que o technique kɔni tɛ i ka dɔn ka fɔ Tenzawaten kɔni karagɛlɛn jinɛ tigilamaw kɔni bolo min kɔni b'a to u bɛ ka se ka kɛlɛ kɔni gɛlɛya an ka jamana fintigilakaw kɔni bolo wa ɲininkali kɔni to min bɛ to an b'a fɔ a mana kɛ a fɛn o fɛn nin bɛɛ ye a dɔ ye nka ala ka sebagaya kɔni di an ka jamana fintigilakaw ma ala k'an ka jamana kɔni basigi u tɔgɔ la kalanko bina kuka an ka jamana ministre ɲɛsinnen don kalanko kɔni ma ale bɔra ka communiqué kɔni bila min kɔnɔna la a ye a yira ka sanga ni sini sibiri o kalo tile 3 fɛn min ye baccalauréat ni o ye bac 2024 ye ko o jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni mina bɔ ka bin ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw ye an b'a fɔ ala ka jaabi ɲuman di ka dɔn ka fɔ examen kɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kasangani kun utukalo kile fɔlɔ ni kunnafoniya duman kɔni bɔra ka bin fɛn min ye Confédération africaine de football ni o ye CAF ye ale kɔni ye a yira ka fɔ an ka jamana kɔnɔna la stade bani o ye senna ndolanci terrain ba fila min bɛ an ka jamana kɔnɔna la stade Mamadou Konaté Bamako ani ka dɔn ka fɔ stade Babemba Traoré min bɛ Sikasokaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye CAF ale y'a yira ka fɔ ko nin terrain ninnu kɔni ka ɲi wa a bɛ se ka football international ni o kɔni ye senna ndolanci minnu kɔni bɛ kɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ jamana kɔkantaw a bɛ se ka olu kɔni bisimila minnu bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la Jeux ni o ye Jeux olympiques min bɛ ka kɛ Faransiskaw fɛ yen ni wagati na kɛrɛnkɛrɛnnenya Paris ni ka dɔn ka fɔ kɛnɛ ka an ka jamana samatasɛgɛw kɔni kun bɛ yen nɔ i ka dɔn ka fɔ sélectionneur national des écles U23 Aliou Badara Diallo ale kɔni kumara ka sanga ni an ka jamana samatasɛgɛw kɔni sen bɔli kɔni ye jela kabini u ka premier tour kɔnɔna a ka kuma kɔnɔna la a ye a yira ka fɔ ko ale kɔni ma équipe ɲuman de suganti kana i ka dɔn ka fɔ nin kɛnɛ kan ka d'a kan ko nin bala a yɛrɛ la ko ka sanga ni ka dɔn ka fɔ Jeux olympiques baaraw kɔni labɛn wagati an ka jamana kɔnɔna la an ka samatasɛgɛw kɔni fɛ i ka dɔn ka fɔ u ye victoire kɔni kɛ 2-1 min yɛrɛ kɔni sen fɛ ale a yira ka kuma kɔnɔna la ka fɔ ko stage kɔni ɲuman tɛmɛna ko baara bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka ɲa nka kuma min na u sera i ka dɔn ka fɔ Jeux olympiques kɛnɛ kan a ye a faamuya ka fɔ ko a ye équipe min choisi ko kɔni tɛ équipe ɲuman ye ni kuma in kɔni kɛra kamanagan koba ye maaw bolo ka d'a kan a ye maaw kɔni kaba kosɛbɛ
kasangani CEDEAO kɔni ka session parlementaire laban kɔni kɔnɛ kɛnɛ min kɔni kan Côte d'Ivoire député muso dɔ ale ni Sénégal député muso dɔ kɔni ka kumaw tara ɲɔgɔn kan député muso tɛ Sénégal ta de don kasangani CEDEAO kɔni ka session parlementaire laban ye min kɔni kɛra u fɛ yɔrɔ min kɔni na Côte d'Ivoire député muso dɔ ani ka dɔ ka fɔ Sénégali député cɛ dɔ minnu ka kumaw yɛrɛ kɔni tara ɲɔgɔn sanfɛ kosɛbɛ ni o sɔrɔli sababuya kɔni bɔra Sénégal député ale kɔni kumara a ye a yira ka fɔ ko an ka jamana ɲɛmaw de bɛ bɔ kuma bɛɛ ka taa a fɔ yɔrɔw kɔni na ko farafinna ye ka dɔn ka fɔ fantan jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya fantan tile b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tile b'i bolo ko fɛn kɔni tɛ an bolo ko o kuma in kɔni ale ma sɔn o ma o tɛ tiɲɛ ye ko olu de bɛ ka an kɛ fɛn t'anw kɔni ye sinon ka fɔ ko fɛn t'an bolo ale tɛ sɔn ma ko fɛn bɛ an bolo kosɛbɛ ko ni an ka ɲɛmaw kɔni y'a dɔn ka fɔ ko olu de kan ka an ka fɛn ninnu kɔni don ba la ko an bɛ taga ɲɛ nka ni olu bɛ taa u jɔ maaw ɲɛkɔrɔ kan an kɔni dɔgɔya ko maa wɛrɛ kɔni tɛna se ka an bonya kuma min kɔni kɛlen Côte d'Ivoire député muso bɔra ka kuma ko hali n'a sɔrɔla ko an bɛ démocratie la ko kuma b'i bolo min ka di ye k'a fɔ k'i kuma cogo dɔn ko an ka ɲɛmaw ninnu kɔni ye an ka ɲɛmaw de an kan k'u bonya an man tɛ ka fɔ k'an bɛ kumaw ma ni dɔgɔyaliman kɔni sira ye o de kɔni kama Togo député muso Brigitte Ama Jakbo ale bɔra ka kuma ni waliya in kɔni na a ye a yira ka fɔ ko nin kɔni ye ale kɔni kuma sudi kosɛbɛ k'a ye ka fɔ ko i k'a dɔn ka fɔ nin ɲɛma sugu ninnu de kɔni bɛ musolakaw kɔni ta ka u bila ka u kɔni défend walima k'u ka ko ta walima k'u ka kokɛtaw an'u ka waliyaw kɔni kɔkɔrɔma don i k'a dɔn ka fɔ yɔrɔ camanw na walasa musolakaw ka o tɔgɔ jugusa ko nin kɔni ye ale kuma sudi kosɛbɛ ko ale kɔni bɛ min ɲini musolakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu kɔni bɛ ɲɛmaya jɔyɔrɔw kɔni na u kana sɔn ni ɲɔgɔnnaw ma tuguni ni tiɲɛ bɛ ka fɔ ko u k'u jɔ tiɲɛ kɔfɛ hali n'u tɛ se k'a kɔkɔrɔma don u k'u jɔ a kɔfɛ ko u ka fusa u ka tugu nkalon kɔ ka d'a kan ka sɔrɔ a t'u ta yɔrɔ si la nata walima siranya walima ko wɛrɛ kɔni sira fɛ ko musow kana sɔn abada tuguni maaw kɔni ka u utiliser k'u kɛ minɛn ye walasa u bɛ se ka u ka laɲiniw kɔni sɔrɔ n'u ye cogoya min na an bɛ taa Laginɛ Konakiri ka sanga ni san 2009 wagatiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la masiba ko min kɔni kɛra ka bɛn ni i ka dɔn ka fɔ septembre kalo tile 28 kɔni ye san 2009 wagatiw la minnu kɔni kiriko kɔni tun bɛ senna a bɛ wagati bɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ tribunal de criminel ale kɔni bɔra ka a ka verdictu kɔni kɛ min kɔni a y'a ka jaabiw kɔni di o kama Musa Kadi Kamara fɔ ka taga se Cɛkboro Kamara ma olu kɔni condamné la min kɔni na u bɛ na san 20 kɔni kɛ kaso kɔni kɔnɔna la o kɔfɛ Marcel Glavogi ale bɛna san 18 kɛ kaso la Blaise Gumu ale bɛna san 15 kɛ kaso la fo ka taa se Aliyu Keita ale kɔni bɛna san 11 kɛ kaso la i ka dɔn ka fɔ Tumba Jakite min yɛrɛ ka jaw kɔni tɛmɛna bɔlɔsiraw sanfɛ kosɛbɛ i ka dɔn ka fɔ procès wagatiw la ni a bɛ kuma ni hakili bonya ye kosɛbɛ a yirala ka fɔ ko ale fana bɛna san 10 kɔni kɛ kaso la an bɛ taa Burkina Faso ka olu kɔni fɛ yen nɔ karo gɛlɛn diinɛ ɲɛmaa dɔ kɔni tun bɛ ni ale tɔgɔ ko Bukari Sangare ni a bɛ wele ko Abu Fadima ka sanga ni Burkina fintigilakaw kɔni ka wuli ka jɔ u kɔni sera ka i ka dɔn ka fɔ Abu Fadima ale kɔni si latunu ka bɔ ɲɛnamaya kɔni na pewu i ka dɔn ka fɔ a si kun bɛ san 43 bɔɲɔnko la ale kɔni si latunu i ka dɔn ka fɔ Sono kɔni commune kɔnɔna la ni o yɛrɛ kɔni bɛ Kosi marabolo kɔnɔna la an bɛ to Burkina Faso alibi Burkina Faso jamana furancɛ fanga ɲɛmaa capitaine Ibrahima Traoré ale kɔni ka dɔn ka fɔ remaniement ministériel dɔ kɔni kɛ min ye k'a ka gouvernement kɔni ma olu kɔni falen ka dɔw jɔyɔrɔ falen ka dɔw bila ka dɔw kɔni ta min kɔni kama kunungo utukalo tile fɔlɔ a bɔra k'a ka ministre kuraw kɔni fɔ a ka ni jɛn kɔni gouvernement kɔnɔna la a bɛ taa ministre mɔgɔ 24 de bɔɲɔnko la ni ne bɛ dan sigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la hamunu sɔgɔlen ko don an na Mali kunnafoni bɔlɔsiraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔsiraw la kunnafoni jɛlen min sɔrɔ o de sanfɛ an b'a fɔ aw k'an bɛ sini ni Ala ma an ka jɔnya jɔn an na Ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka jamana basigi